Papa, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, pour trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wal dafara est passé Dakar. Kasrad Namo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani warici war sera Allô? Il y a Warsoro? Onyena? Ah, tiens, là. Qu'on est sama be maminye. Qu'on comité gauche. Ngonga. Sama mone i yere ta a songo ka nogoni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit ubeta na e sani fere be ke na e sama mone ni an mali an taye aya chifle kan galumbonda. Oh bismillah, anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo bankiu microfinance hôpitalu laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sira awma abse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akwa formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa ka musaka joli sara o bela jeleme do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa abse ka negajuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la
an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ an filɛbaw ani an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka wulada in na kibaruyaw faaba bɛna tali kɛ min na mun na wulada in na o ye nin ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres ale ma kɛ bi mun bɔra o ko la an na o da aw tulo kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali telefɔniso saba min b'a kɔnɔna na sa n'o ye Telecel ye Malitel ale ni Orange u ko maaw ka taa u ka bugunatigɛw di yaasa u bɛ se ka don u ka telefɔniw la cogo min na o kɔni o yɛlɛmana ka kɛ baara ye bi kɛba dɔw bolo han parce que société saba ye minɛn minnu di a minɛnw matarafalen tɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni wulila ka se a cakɛyɔrɔ fana na o kɛra dɔw ka baara ye courant taji sɔngɔ jiginni maaw bɛ ka laɲini kɛ feerefɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana bɛ se ka jigin cogo min ye siraba dugutaalaw ye olu fana laɲini bɛ ka kɛ u bɛ se ka dɔ bɔ u ka sɔngɔw la cogo min na cɛkɔrɔba dɔ ko ale minɛna kaburu dɔ la gɔnkungolo k'a taar'o de don kaburu kɔnɔ dɔ kɔni y'a minɛ an na o fana jaw yira o la bi wulada in na min ye Ukraine ye ale kɔni bɛ wulikajɔ la sa yaasa hali bi lafiya bɛ se ka don a ka jamana kɔnɔ cogo min Espagne ko tungarangɛw olu donn'u fɛ yen k'olu bɛna sɔn nɔgɔya kɛ o la olu fatɔ dɔ o y'a tigi kin k'o faga Bostonkaw fɛ États-Unis min ye Botswana ye ale ni Mozambique olu ye farafinna walan durati min kan ka kɛ o mɔgɔ dafa mɔgɔ 24 na kɛba a dugu 24 min ye a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa Marɔkaw fɛ san wɛrɛ an bɛna a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ di 26 mars vestiaire a kɛra kurakura ye tuguni tiɲɛ yɛrɛ la fo ka bɔlɔntan nɛgɛ don ne yɛrɛ la kɛba ni ye nin sɔrɔ ka taa an ka gɔrɔndɔnba in k'o kɔnɔ ye y'a ye an bɛna tila k'o yira mɔgɔw la u bɛ se k'a faamu cogo min nin ye an ka kuma la kumabaw ye wulada in na aw bisimila Jani ale sanfɛ. Laadala araba o araba minisiriw olu b'u ka lajɛ kɛ kulubakaw fɛ yen ka kɛ ni ko n'a kɛcogo ye sɔgɔmada in na kɛba minisiriw tun ye npalanw ta ka sakiw ta kabini nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ci bilara ka na u ma k'u kana yɛlɛ kuluba kɛba min ye premier ministre yɛrɛ ye ale kun taara a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la sabula n'a bɔra ye de a bɛ labɛn kɛ ka taa kulubakaw olu fɛ yen ko ci bɔra kuluba ko ministre si kana yɛlɛ bi kɛba ministriw ma yɛlɛ
nga an ye min la kɔlɔsi a ma fɔ ministre ɲɛna fana ko i kana na baara kɛ a kɔni fɔra ko conseil de ministre ko bɔra dɔgɔkɔrɔ bita bɔra dɔgɔkɔrɔ nga a ma fɔ ko ministre ma a ye baara bila walima ko gouvernement cilen don fo anw bɛ don k'an sigi waati min na kɛba kan ni kibaruya ninnu di mɔgɔw ma anw ma sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ ɲɛmaaw yɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko gouvernement cilen walima ko premier ministre bɔra a ka baara la o ye fo ka se anw sigiyɔrɔ in ma yan waati min na an bɛ ka laseli kɛ aw ma an m'o sɛbɛn sɔrɔ kɛba fɛn min fana bɛ sen na ni maaw bɛ se k'u hakili to o la o ye ɲaamɛ ye ɲaamɛ ale de bɛna sanga sɔrɔ nin tile fila in na wa baarakɛbaliya nin y'o fana dagalen ye an ka baarakɛyɔrɔw la sabula ni minisiriw kɔni tɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ to so a dun ma fɔ ka to so baarakɛyɔrɔ caman bɛ yibi yaba yɔrɔw bɛ kɔ sa jamana ɲɛmaaw u kɔni bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la fɔlɔ u ma bɛn min kan anw n'o da mɔgɔw tulo kan n'o tɛ nin yɔrɔ in na anw sigilen filɛ cogo min a baarakɛyɔrɔ caman yobo yabara bi dɛ kɛba fɛn caman bɛ yen o layiduw kun taara mɔgɔw ye olu tɛ ka se ka sɔrɔ bi min ye baarakɛyɔrɔ caman ye kuma tɛ waribon yɔrɔw ma dugu a kɔ cunnen don kosɛbɛ an yɛrɛ munumunu salo kɛ bi yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ caman na yɔrɔw kun maaw kun galabu bɛ cogo min o jiginnen don kosɛbɛ sisan sa i bɛ to yɔrɔ de la kɛba k'a mɛn ko nin kɛra tan nin donna tan nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ kɛ ɲaamɛ y'i bolo o de la sa an b'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna u k'u hakilina kɛ kelen ye kibaruya o kibaruya n'a sɔrɔla waati o waati an na fɛɛrɛ tigɛ k'a d'u ma yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ a la n'an ma min sɔrɔ ɲɛmaaw fɛ an tɛna n'an da don o la an tɛna na o lakali bi sɔgɔmada in na kuma fɔlen an ye weleli kɛ kuluba ka weleli kɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la mun fɔra an ye k'a fɔra ko ministre kana yɛlɛ ka taa kuluba bi ko conseil de ministre k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni min ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o ye k'a fɔ kabini premier ministre sibiri tɛmɛnen n'ale kumana fɔnkɔɲɔgɔnkɔ o donnen don jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina don an bɛ bɛɛ bonya n'i ka hakilina ye nka jamana ɲɛmaaw u bɛ fɛɛrɛ ɲini na u bɛ baara la yaasa cogo min nin ko in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min kɛba an bɛ segin min kan o ye k'a fɔ ministre a ma fɔ ministre kana taa baarakɛyɔrɔ la dɛ a ma fɔ fana mɔgɔ ɲɛna fana ko baaraw jɔra a fɔra de ko conseil de ministre de fɔra a ma sini ni maa min y'i ban ka taa ni min y'i sɔrɔ o y'i yɛrɛ ka ko ye dɛ wa gouvernement mɔgɔ caman ye baara kɛ bi u bɔlen a kɛlen ka f'u ɲɛna ko conseil de ministre tɛ kɛ u kun kan ka ca minnu kɛ u y'olu dɔw daminɛ dɔw bɛ baarakɛyɔrɔ la fo sisan nin waati in na an b'a fɔ sa n ko min ye ko in ye u k'a lajɛ yaasa an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na sabula a bɛ jamana jɔ a bɛ na ni baarakɛbaliya ye wa kɛba fɛn kelen bɛ yen dɔw ka sugu wulila dɛ i kɔrɔkɛw taalen n'u ka vɛsi kɔrɔw bɛɛ ko k'u jɛ k'u paase payi dɔw yɛrɛ tun ye dugu bila pewu ka taa forolataga la u taar'u ka parti wuli dɔw bɛ yen olu bɛ vɛsiba ɲiniw na fɔlɔ kɛba politiki mɔgɔw u ti faamu dɛ kunun ko ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko ninnu dɔw ti a ja k'u bi yan sɛbɛ la ye ne kun ɲɛna n ko maa caman taara dugula jaw bi yan bɔn nin de bɛ jamana sɛgɛn politiki mɔgɔw ka baara de ye nin de ye o de bɛ jamana sɛgɛn k'a fɔ ko politisiyɛn ɲɛnama filɛ mali kɔnɔ k'a tɛ ka politiki kɛ k'a taara a ka baarakɛyɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ hali denmisɛnnin kunda a ka dɔgɔ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka nin ko in lajɛ ni hakili ye u k'a kɛ ni basigi ye u k'a kɛ ni u yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye yaasa kow bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min an ka bɔ nin degun in kɔnɔna na jamana ka se ka baara kɛ maaw kana nin fana kɛ taɲini sira ye parce que dayirimɛ clubw ka ca an ka jamana kɔnɔ dongabɔw bɛ caya kumamisɛnw bɛ caya nkalonw bɛ caya n y'a mɛn e y'a mɛn jɔnni da o sɛgɛsɛgɛliw o tɛ se ka ye donc nin ɲuman ye min ye u k'a ko lajɛ kɛba wulada in na nin ye an donkan ye nka an bɛ min fara a kan dɔrɔn o ye k'a fɔ ministre caman y'a ka baara kɛ dɛ u tor'u ka baarakɛyɔrɔ la u y'u ka baaraw kɛ ko taji sɔngɔ jiginna kɛba taji bi a yirala sa k'a fɔ ko min ye taji kɔni
a bɔra 160 la ka na 150 la dɔrɔmɛ 10 min bɔra la n'o ye gasoil ye maaw ko ko olu kun sigilen no ka nin kɔnɔ koyi ko fota wa ko fana ko min ye bolimafɛntigiw ye da dumuni feerelifɛntigiw maa minnu tun bɛ yen n'olu kɔni kun kɛlen no sa kan tɛ san sɔngɔ da fɛnw kan k'u k'u jigi maaw ɲɛ jɔlen maa fɔlɔ minnu na kɛba o ye mobilitigiw ye n'o ye maa ta mobiliw ye k'u ka dɔbɔ u ka sɔngɔw la gɛlɛya bɛɛ sɛgɛn bɛɛ sɔrɔ tɛ labɔli kɛ yɔrɔ caman na bi min ye sɔngɔkɔrɔw ye kɛba o de bɛ station kan u bɛ ka feereli kɛ n'o ye maaw bɛ ka ɲininkali kɛ gouvernement a ka wuli k'i jɔ sabula ni sɔngɔ jiginna pompe la u tɛ k'a jigin plaki minnu bɛ yɔrɔ la u tɛ ka sɔngɔw la jigin gouvernement ka wuli k'a lajɛ donita mobiliw maata mobiliw u bɛɛ lajɛlen k'u k'a lajɛ ka dɔ b'u sɔngɔ la segu kaw denmisɛnninw kɔni wulila kɛba olu ko ka bɔ segu kana bamakɔ kɔni 600 k'o ye wasakɛ ten ɔ n b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen u sɔngɔ yɛlɛlen don kɛba yan'an ka taa yɔrɔ jan maliyɛn minnu bɛ yen n'olu ye maliyɛn la diaspora ye olu ye bataki ci an ma mouvement du 5 juin rassemblement de force démocratique diaspora olu ka communiqué nin ye ko min ye fanga ɲɛmaa ye k'a bɔra ka kuma mun fɔ ko o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn o ma sini k'olu M5RFM min bɛ diaspora la k'u t'u yɛrɛ ye premier ministre ka kuma kɔnɔ kuma min ne a y'o dan tigɛ novembre kalo a tile 16 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fanga ɲɛmaa ye dɛmɛ min tun bɛ u bolo ka ɲɛsin a ma k'u bɛ o dɛmɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma u b'o ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaaw ma u b'o ɲɛsin furancɛla fanga baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma M5RFP kɔni ko sa k'ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri u ka faso kanu an'u ye baara min kɛ yaasa faso ka se ka taa ɲɛ Mali kura ko ka sigi sen kan k'u bɛ o kurakuraya u bɛ welewelema min ye diaspora maa bɛɛ lajɛlen ye u faralen ka to ɲɔgɔn kan Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn yew kɛ cogo min na u ka o to hakili la min y'u ka communiqué in ye u ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan sa n'o ye M5RFP diaspora ye ka nin sɛbɛn k'ale fa siri novembre kalo tile 19 maa min tɔgɔ b'a la kɛba o ye Burema Ɲamele ye président M5RFP diaspora a kɛlen don k'a ka téléphone numéro olu bɛɛ lajɛlen kɛ a la k'a ci an ma u y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni dagayɔrɔ bɛnnen don Afrique du Sud Johannesburg ma maliyɛn ka tɔ min bɛ yen n'o ye M5RFP bolofara min bɛ États-Unis kaw fɛ yen olu ka coordinateur ba n'o ye Musa Ibrahim Sidibe ye ale fana ye bataki bila ka na ko premier ministre ye kuma mun fɔ k'olu t'u yɛrɛ yala bi u t'u yɛrɛ yala sini wa b'a yira sa k'a fɔ ko premier ministre ka kuma kɔni ko o tɛ olu kunkanko ye olu b'u ka dɛmɛ n'u ka wulikajɔ kurakuraya ka ɲɛsin jamanakuntigi ma min ye M5RFP sa ale kɔni bolofara minnu bɛ États-Unis kaw fɛ yen a coordinateur ba n'o ye Musa Ibrahim ye ale ye sɛbɛn fa siri ko k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye k'u ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ bi u ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini nka u bɛ min ɲini an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko nɔ tɛ bi waati in na diɲɛma ɲɛ jɔlen don Mali la furancɛla fanga ɲɛmaaw k'u b'a ɲini a fɛ a ka baara kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min kɛba min ye Musa Ibrahima Sidibe u ka coordinateur États-Unis M5RFP ale ye bataki o ci an ma n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na sa ko min ye téléphone tigiw ye olu ko k'an ka taa an ka bugunatigɛw di n'o ye an ka carte d'identité ye an ka passeport n'o b'an bolo ni permis bɛ maa min bolo walima n'i ka carte directeur b'i bolo kɛba o baara in kɛli ka taa i ka bugunatigɛ don i ka téléphone numéro la kɛba a kɛra baara ye téléphone baarakɛyɔrɔ ninnu dalala la anw ti ma walan a bɛɛ bɛ nanzarakan na u kɔni ye fɛnw fɔ ko mɔgɔw k'a kɛ nka mɔgɔ min ti fɛn dɔn o bɛ se k'o kɛ wa bi u ka baarakɛyɔrɔ ninnu m'u ka yɔrɔw dalala ye fana mɔgɔ dɔw fana y'o k'u ka baara ye dɔw b'a k'i ye 100 dɔw b'a k'i ye 100 kɛba e yɛrɛ ti dɔ sigi da la yan mais min ka gɛlɛ a bɛɛ la o ye Malitel ta de ale kɔni u k'u ka machine lajɛ halisa u k'u ka machine lajɛ parce que hali denmisɛnnin minnu filɛ nin ye n'aw ɲɛ b'u jaw la n'u b'a kɛ mɔgɔw ye tiɲɛ bɛ wari sɔrɔ a la nka kuma dɔw la u ɲɛ bɛ gan dɛ u ɲɛ bɛ gan yɛrɛ de donc min ye baara in ye k'a bɛ to senna fɔ décembre kalo tile 15 yaasa an bɛɛ lajɛlen an k'a lajɛ pisi bɛ anw minnu bolo
société ou la sa ko bela jele yamara no ka pisi sabata Malitel la ka sabata Orange la ka sabata Telecel la machine te sabaka oh ni te mena sabaka sa u ba to boy to la de ibe choix de ke oh yoro demseni munu be no lo shima se santane segi mani angalo no ka téléphone duma nga so on sont terminé fona iba tla muso ni de ini muso chere ah voilà donc on y ako ode ni ko fo be ga buguna tika ka do ka numéro ale konna na ke wa namboray amita janka daka senu albe falme marala yen dugutigi yiri nyeji ko ka kelo no kataba nani do kelo no ka yiri nyeji obebo yiri mu yerela ko ke soni minayi ko ke bara wara ukelayi o degun koni me bi daga senu ka ufe falme marala ke ba une nyon soro dugutigi no oye fode hawa gakuye ani Aruna Sidibe ka jawla anga jega lage parce que duguina ani yorobe frontière là et am fo c'est me communina voilà donc avec comment kaoula pendant 7 ans ou plus de ça ani gom mumbe gom arbitre bo anu debe kelela tuma be notre période de bala ni ba fait ka soli ke obedo mais obedo depuis nere jatea nina ou depuis le mois d'octobre depuis mois de septembre comme ça donc depuis le mois de septembre il y a soli damna a soro semia jibe jigi o ya soli damina ka bi fana be wula kona a jalendo amaja tasmates kamina mais o ya propre pour ekate ka sira soro ka iru nunu soro vraiment de maintenant ambo segenera si ça obe do fo tiga foro kono ni a iri mun soro le tiga foro kono o ba soro obe muso soro tiga wulila o ba fu e jido dima vraiment ni yere bambolo risque baleron fin de l'eau anya invité chogo amasse anya kele chogo kele munye nanya mo fengo finambe ozo autorité la dunia ba ko be kanka balawe donc vraiment fin de l'eau en segenendo yande onu de nere bibi nere konko est-ce que uta so souffle la lo ba so parce que we do foro kono de zéro pas iru munbe o ba so bon ne ko biere ne réfléchir ko comment ko ne taranga muso ka foro kono la o ba beso qu'est-ce que nous te foro iru so souffle de o ba bere so botete me o be la fo non ateska la kali quoi vraiment ateska la kali rede o be fo anka lu dala o du dala o be du don dala o ya fambe so ka ta fo de 10 km de 15 km o ya bere so an koni vraiment andigono yande vraiment ni problème koni a période ni adam la fo sanka ni fo semia na tuno bay dabla ni semia ma jigi koni u ba kandron ka sogodron par la période dala re avec ka kalonal ko be kalo dur ke ka sogodron vraiment ole don comme l'étoile voilà comme conseil à foncer merci beaucoup ni fode awa gaku mangai ale daka senu fale me marala ale ndugutiki yirinyeji be bo yirimunu na sa ulu ko me kala jabani watina wolole ma dado u fe ka nyesi ozo fore mauma ya sa chugo mina obeseka udeme ukani baraina sanu boro do tumanga jamana konna na atoke ko LTA Mali SI ale datugura nga barakela uluka sebendo tumei ubafo masako affaire Ousmane Berté et les 258 autres mi Ousmane Berté togola sebe aleni ma keme fla ani bisegi muni barake LTA konna na keba ni ma keme fla ni bisegi ni Ousmane Berté u bela jelengala mutira sanuboro ife sanuboro yi asen kume mogo yoro fla ni nyonche nga yere dese wati aye duru do fiana samba kele ani tan ani kononton san kata ka soro minye barakelaw ye uka hakew madu uma kiri de nana sigisa barakelaw ya datulu la ka da jabala ni wati na ko seben woni ko abe cour suprême mogo bulu cour suprême o de ka nga jabi di minye Ousmane Berté na to ka sigaw tanu blado barakelaw munu be keba nulu yenin taga perenge ku be segu ga haga soro jogomi ibaro ko LTA nyaka yoro datuku ka boli ka taga Afrique du Sud non foi maye ala liquidation
a y'o déclaré ka taa n'a yɛrɛ ye sanu baarakɛla ninnu dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u m'a sɔrɔ kiiri kɛra i bɛ ko in juguman yɔrɔ d'a kɛba avocat minnu yɛrɛ tun bɛ ka LTA défend dɛ olu avocat kelenw a taara k'a sɔrɔ a m'olu yɛrɛ fana ka wari sara ɔ sisan dossier a nalen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen avocat wɛrɛw bɛ yen olu fana wulilen don tuguni k'olu bɛna na LTA défend société min cilen don donc maa ninnu u bɛ fɛ kiiri tigilamaw u ka u ta n'u bila f'u ye sabula ko sɛbɛn in k'a bɛ cour suprême na cour suprême ka se k'a ta n'a bila fɔ nin ko in na yaasa LTA baarakɛlaw u bɛ se cogo min na k'u ka hakɛw sɔrɔ ani Ousmane Berté n'Ala sɔnna a ma an na tila ka na nin ko in kan sabula a baarakɛlaw sanu baarakɛlaw yɛrɛ de tɔɔrɔlen don jamana in kɔnɔ i ma fabula mɔgɔw ta ye kunun olu fana bɛ degun min kɔnɔna na Ala kelen de b'a dɔn nka ninnu ta ka kiiri kɛ ka kiiri kɔkari ka tila ka taa n'a ye sanfɛ ka segin ka taa n'a ye cour suprême na tuguni cour suprême na fana sisan u tɛ k'u ta n'u bila dɔn sɛbɛn in na u b'a fɛ k'a dɔn waliya in bɛ cogo min a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min mun bɛ se ka kɛ a la o ka fɔ u ye sabula société in yɛrɛ a tɛ yen koyi a cira a taara maaw ka hakɛw u ma o sɔrɔ hali bi Bamakɔ kɔnɔna na kɛba kununko bɔlɔlɔ sira fɛ maaw ye ja dɔ ye ja in na cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni bɛ kaburudon de kɔnɔ kaburudon kɔnɔ sa ani kamalen dɔ bɛ ka kuma ta ɲɔgɔn da in ye tali kɛ kabini kari tɛmɛnen nin kalo in tile 17 nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ yan min ye cɛkɔrɔba in ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye ale kɔni a tɛ diinɛ na a ye wulikajɔ de kɛ sa ka taa Kalabankɔrɔ min ye gɔnkungolo o de tun masirilen b'a bolo a ka sɔnnikɛminɛnw a y'o don sa fini jɛman dɔ la ka t'o don kaburu dɔ la kamalen dɔ o de tugura kɔ sa fo ka taa kɛ waati min na a ye nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ misiri kaburu dɔ la kɔlɔsi a y'olu ta u hakili ma olu ma se k'a la kɔlɔsi kamalen kɔni tugura kɔ sa a ye fɛn o fɛn kɛ k'a bɛɛ lajɛlen filmer fo ka taa ban fo ka n'a jɔ a la a yɛrɛ ka tila k'a fɔ ko ka delili kɛ nin waati in na cɛkɔrɔba commune 5 mɔgɔw olu kɔni y'a bila ka taa nka kɛba an ye kunkurunin sɔrɔ ja in na an ka jɛ k'o yira an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw la. N'i ye mun don kaburu la n k'i k'a labɔ i b'a labɔ j'ai tout vu n ko n y'a bɛɛ ye i ye mun don a labɔ o de ka fisa i ma dɔrɔn i ye mun don a labɔ ne kan b'o de ma labɔ j'ai tout vu ala n ko k'i Ayisa k'i ye mun don i k'a labɔ dɔrɔn de ka fisa i ma o ne y'o dɔn voilà labɔ voilà labɔ yanni ka mɔgɔw wele yanni ka polisiw wele voilà i b'a labɔ kɛ ne bɛ sɔn Ala kama de la n'i y'a labɔ ne kan b'o de ma o ne bɛ sɔn Ala kama n'i y'a labɔ de voilà ne bɛ sɔn Ala kama de n'i y'a labɔ Nyeme. Nyeme. Fɛn dɔ jumɛn a bila mana kɔnɔ. N ne ka du papier de su. Awɔ a don mana kɔnɔ a don mana kɔnɔ a don mana kɔnɔ a don mana kɔnɔ. Voilà. La preuve est là aujourd'hui. Adia. Awa nga taa n'a ye na nga taa. Ayisa k'i k'a kɛ Ala kama. Awɔ ne m'i sɔsɔ sa ne sɔnna o Ala kama ne sɔnna Ala kama o Adia fɛn di yan. Sabali. Ayisa ne ko k'i ka fɛn di ne ma. Ne k'i ka sabali. Ayisa cɛkɔrɔba ne ko k'i ka fɛn di ne ma ou bien fɛn bɛ t'u bolo j'appelle la police. O kuma Ala ko t'a la. Ne e yɛrɛ ma kuma ba ko Ala ko wa. Ne ko k'i k'a di ne ma de ne kan b'o de ma a di ne ma o dɔrɔn de da ka di la cɛkɔrɔba a di ne ma. Ada. Oh bang ada. Ayiwa nin kɛra Bamakɔ min ye cɛkɔrɔba in ye commune 5nan maaw tribunal ale kɔni y'a bila sa mandat de dépôt la sabula kaburu a ka ko sera o de ma nin waati in na n'an bɔra ye nin waati in na ko ji fanga bɛ ka jigin kosɛbɛ kɛba
ni ye baw ye n'o ye ba Sénégal ye ale kɔni tun bɛ ji min bila kosɛbɛ manantalikaw fɛ ko caman bɔra o la Bakari Fati ni ale yɛrɛ bɛ manantali baraji ko kunna sa ale kɔni ye laseli kɛ ko hali u tun bɛ ji la hawta min bilali kɛ n'a b'a fɔ ma ko lasedo o fanga o dɔgɔyara kosɛbɛ sabula samiya waati min na ji kɔni tun ye kɛɲɛkɛ kɛ o y'a sɔrɔ olu kɛlen don ka sa u tun ma deli ka min yɛrɛ kɛ depuis baraji jɔra ka van bɛɛ dayɛlɛ u tun y'o kɛ nin waati in na ji kɔni jiginnen don sa ko a tɛna na se ka tɛmɛ Senegalikaw fɛ yen kalata jaabiw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye PASTEF kɔni ye k'a ta ye a ka kow ye keba n'i ye jaabi ninnu jateminɛ minnu bɔra u ka kalata ɲɛnabɔ jɛkuluw fɛ u y'a yira ko PASTEF kɔni a ye dancɛ don ani tɔw cɛ kosɛbɛ koyi u ka marabolo belebeleba minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko département o ye 46 de ye keba PASTEF a kelen wulila k'i jɔ ni 40 ye yen min ye u ka circonscription ye sa n'o ye kalata yɛrɛ kɛra yɔrɔba minnu na o fana ye yɔrɔ 8 ye PASTEF kelen wulila k'i jɔ ni Gayana yɔrɔ 7 la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye ngana kangarangakiw ye minnu bɛ parti politique ko yɛrɛ la u fɛ yen i n'a fɔ Macky Sall olu bɛɛ lajɛlen dasira u ka duguw la koyi wa min ye PASTEF ye ko sen kɔni u ye fanga sɔrɔ wa min ye u ka jɛkulu yɛrɛ ye u ye ɲɛnajɛ caman de kɛ ka ɲɛsin nin ko in ma wa u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye maa caman ye u y'a yira ko kalata in ko a kɛra kɛcogo la i n'a fɔ a kɔni a laɲinina cogo min na sa Diomaye Faye yɛrɛ a yɛrɛ nisɔndiyara nin na kosɛbɛ ko sabula nin bɛna n'a to ani Ousmane Sonko u bɛ se k'u ka baaraw kɛ u sago la ani u fɛrɛ ma ni yɛlɛmaba minnu ko b'u kɔnɔ ka taa n'o ye wasabulon na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na RD Congo kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko Patrice Lumumba ale su donnen don yɔrɔ min na keba ko dɔw taara bin yen nka min ye maa in ye sa o kɔni kɛlen don ka fɛn dɔ ladege k'a fɔ ko o y'a su dalen nka min ye a ɲin den kelen o de b'o kɔnɔna na n'o ye sanu ɲin ye u ye yɔrɔ dakari ɲin tununna dɛ keba u taara n'a ye kɔsɔ a na ɲini Egypte ko ale kɔni ye musaka dɔ sɔrɔ sa n'o ye dɛmɛ ye ka bɔ Abu Dhabi bankiw olu yɔrɔ min ye musaka in ye sa a kɛ kun ye ka se ka Egypte dɛmɛ Egypte bɛ fɛ k'a ka nɛgɛsiraw k'olu bɛɛ lajɛlen la kurakuraya k'a bɛ san caman bɔ min ye nɛgɛsiraw kɔni ye Egyptekaw fɛ olu ye degun sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tun ye layidu ta dugudenw ye min ye Egypte yɛrɛ kɔnɔna na sa pankurunko o kɔni ka suma maa caman fɛ min ye terrain ye ale de matarafalen don wari min dilen filɛ n'u ma nin sa n'o o ye dollar wari miliyari 71 ye k'o bɛna na se k'a to u ka jamana kun fa kun terrain sira min b'o kan k'o bɛɛ lajɛlen dilan k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kurakuraw ye Espagne ko ale bɛna na nɔgɔya don tungarankew taali la a ka jamana kɔnɔ yaasa a mago bɛ maa minnu na sɔrɔ ko ta nasira fɛ u ka se k'olu baarakɛlaw sɔrɔ u ka ministre min bɛ yen n'o sigilen don tungarankew ka ko kunna o de kɔni y'a yira sa ko min ye maa 600 ye k'u bɛna na a lajɛ ka se ka olu ka sɛbɛnw nɔgɔya u ye san 3 nata in kɔnɔna na Espagne gouvernement kɔni ye laseli in kɛ k'a bɛna na se k'a to sa min ye maa caman ye u ka se ka sɛbɛnw sɔrɔ ka baaraw kɛ ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Espagne yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la min ye tungaranke ninnu ye olu yɛrɛ fana bɛna na dɔ sɔrɔ a la sabula a kɛkun ye sɔrɔ baara minnu bɛ u fɛ yen min ye yiriwali baara minnu bɛ u fɛ yen fo ka taa se sɛnɛkow ma ale ni bayɛlɛmali kow ma sa ko min ye o kow bɛna na kɛ sɔnɔgɔya fana bɛna na kɛ sɛbɛnw tali la yaasa min ye tungarankew ye olu kɔni bɛ se ka don Espagne cogo min na sira tilennen fɛ sira tilennen b'a to u bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ caman na k'a sɔrɔ damangariw la Ukraine ale kɔni y'a yira sa ko Rusilakaw n'u ka dancɛ la k'olu ye missile dɔw fili ye Amerikɛnw ka missile min n'o tagayɔrɔ ka jan Rusilakaw ko nin kɔni ye caciribɔ ye sabula olu bɛ ka baara min kɛ bi o t'a to nin fɛn ninnu ka se ka sigi sen kelen kan nka ko n'Ala sɔnna ma sa min ye Ukraine ye n'a b'a fɛ kɛlɛ ka kurakuraya k'u bɛ se ka waama États-Unis kaw fɛ yen keba dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Boston kunna siningo a yira k'a fɔ sa ko min ye wulu fatɔ dɔ kɔni nɛgɛ kanɲɛ 17 waati polisilakaw wele ko wulu in k'a ye maa 2 kin maa fɔlɔ o y'a yɛrɛ tigi ye n'o ye muso ye o kɔni joginna o sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ o y'o ta ka taa n'o dɔgɔtɔrɔso la o fatura filanan in o ye cɛ ye o kɔni o dalen don nin waati in na wulu in ko fa donna a la a tigi yɛrɛ ɲinɛ ma koyi a bɛ girin de ka da maaw kan k'i sogobu kebabi a kana a nɔfɛ nin ne do a hali ni maa min ye nin i t'a dɔn ko fa bɛ nin na nin kelen na kiba ne tɛ wuluko la bagan fa nin ye minnu ɲi bɛ minnu da a ne t'a mara dɛ petipetinin ko jakuma ko mini
jakuma musa ko ke fe ko foko ngo I ala ki ci wulu fam dlo na sama ya dai fabi do la bubo kala ma suko da ka abedu nga bae du kono belebele do be do bulo o jolo ko tike do anga yoro lai kare bedu na sokono ne to ke ba nyima fe wa ali ni ne be ka tasra mi fe misiri la fajiri fe no wulu I ke ne be segi ngo ko o no ga do fajiri bane yera ku zoro mando ko soro la ke ba fugara tere ngam ga nyere nyini de Brésil ale G20 nyama ya di Afrique du Sud ma mi Afrique du Sud ye baran mega ke ale re fe Cyril Ramaphosa ale de koni Afrique du Sud jamana kuntige ni wati na G20 no ye jie jamana ba mugamunu be nulu ga soroka bo ko uye nyama ya di farafina ma farafina doni ko ina ko ba yira ka fo bi soro mi me farafina nafa mi me farafina farafina re jore mi nye ko ka nga tabala Afrique du Sud jamana nyama akoni dantige ka nyefoli ke akokulu tunana ke faranga yete ngoi ko joro mi be farafina ka ga femu be nubna na ulusa san songo nyema ka sega dauka wira ka sega ubolo no doni ku ka daje sa u ka do ngabo kuye mai tugomi ko an farafin jamana ko fana mai o tuga kele na ya sabara o lube sega nya tugomi ale Afrique du Sud kele ngwana ke ba otu ye muso ka nywanda ga na ba fuma ko misi mi nye bela jelen dansa no oye shidima ade shinae ukunye ale bwala ko sigana kele na ala ka ko mi ye Sud Africain te o kari temene sa Mexico ka ofe mi ye jien reta ko muso e mo tade awila ki jono jonjoy farafina ale togola samba fla ani mugandina ni chenyambaw ale ko ngara folay Denmark ga ka Victoria Kajer o tura ale ko kasoroga ko datugusa ni Miss Univers no o Mexique tai uya ira sa ko ni mugo saba ko ni ma keme ani muga musola kawla munun cheka ni jebe ko nunun tara olude chamanchela wali ayin ko ayato se ko ni dongo me jamana o kono o ka dagenema ya fini don togo nyumana ka ke misaliye ka nyesi demsen na kawma ani fini don togo munu fana be ni fireli kala bo ke fo ka ta se fini don togo wera ma ke banda tsaka do mununa ku yo bela jelenke o ka se ko ni dongo olo iralen ko fe mi ye shedinae sa mugani saba Afrique du Sud ko ni ya ira ka ko wolo rama ye ala ka kelo ta ka nyesha ma ka ke shia wolo ma kela suku do ya bolo kwa isni Afrique du Sud black peu kata nga mi ye nywanda ina akunseka do ala chugo shila na ma jabana sugandi marakutaka akobela jilemba na peu keba miye kunungo ya Mali ale tumeka Eswatini bisimila sentom tif naga mau no etom sentif naga mau ye ulugo ne se soro woro ani kele ndulati yere damina yoromina miye anga ndulati lai no ye El Bilal Touré sanga wolovlana na ale chelu dasi nene dorjilasi ale chelu dasi go sabake sanga tan wolovla sanga muga ani sabaka tase sanga bi wolovla ani wolovla ma Kamuru Dumia sanga binani sabanana ale adasi miye Mamadou Dumia ye sanga bisegi ani korondona ale chelu dasi Malion ngoni ukaruka kuru onyemae kuruta ani nani bubulo uye machi nani deke sebaya nani miye flani mbi fla Mali alemna nata miye Coupe d'Afrique tako bisaba ani duruna minga ngake Maroc ka ofei ko ni mina ke ancien tani nani nani anga yekene ka ancien tanga tugu nyogonge kabri 2008 Mali alebta kene ka ko ni nganga ke folie ani tanuye ka yesi egluma uyeni bara munge ka sika wulika joge ka taka ni kenenga nga yasira ka fosa ko miye Coupe d'Afrique na tanye keba alebe damne décembre ka lotle mugani kele samba flan muganduru kata kunche janvier kalo le temps ani se samba flan mugan ani woro jamana munu me keba nulu koni uga bio soro Maroc habitale fi Burkina Faso Cameroun Algérie République démocratique du Congo Sénégal Égypte Angola Guinée équatoriale Côte d'Ivoire Gabon Ouganda Afrique du Sud Tunisie Nigeria Zimbabwe, Zambie, Mali, Comores, Soudan, Bénin, Tanzanie, Botswana, and Mozambique, Ulubela Jeluga Bio Sorokunungo, Don Nime, Airasaka Fokomi, Fernand de la Chilaoye, Uluga Nganoka, Kenyan Sorom Meke, Marokau Fei, Ninjamana Muga, and Inani, Zay, Shutukunuga Uliga Kubuta Kui. Shu Fue Tukunuga Uli Ngande Mamade.
ni dasira pour la i bi dasi bi buru dɛ ni se ma se ka sɔrɔ aw na cɛlu kɛ fo ka taa dugu jɛ an n'an sigi k'a filɛ maa si ti su kunu ka taa kɛba min na Bamakɔ min ye 26 mars ye k'u y'a vestiaire dilan ko kura vestiaire kura ninnu a bɛna na to i m'a ye Sadio Mané ye photo caman ta a kɔnɔ a couloir kɔnɔnaw na ani Krépin Diatta ninnu u yɛrɛ ko ko tiɲɛ na k'a kɛra olu ɲɛna i ko aw ka duguba ninnu tɔgɔ ye sisan e bɛ to ka minnu lajɛ télé la ta i tɛ taa so i bɛ minnu lajɛ ta k'a ka ɲi n'olu ka vestiaire kɔnɔna ye Sadio Mané ko ten donc nin de ye 26 mars vestiaire kura ye vestiaire min ni jamana ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko an k'an jija an ka balontan kɛnɛ a ka se ka dilan ka ɲɛ sabula ko b'an kɔnɔ an b'a ka fɛn dɔ bɛlɛ ni Ala sɔnna ma min ye vestiaire in ye ale kelen tɛ baara wɛrɛw belebeleba bɛ yen minnu kan ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na min ye baaraw tɔw ye olu bɛ na se ka fara o kan cogo min na wa kiba mun bɛna kɛ k'a bɛɛ dafa o ye hôtel kurajɔw de ye an ka duguw kɔnɔna na sabula balontan terrain pour que balontan ka taa kɛ dugu ninnu kɔnɔ balontan terrain dɔrɔn tɛ koyi hôteliw de fana bɛ a la min ye hôtel dagabanaw ye olu fana kan ka kɛ a la yaasa ka se ka nin ye joueur ka maillot bila yɔrɔ ya u yɛrɛ photo de fana b'a la a kɛra tan de sisan an ka bankolonin min tun b'anw bolo o bɛ mini on s'en laisse tiɲɛ na nin vestiaire kɔnɔna cɛ ka ɲi hali ni maa min ye nin ye kiba nin ka ɲi gɔrɔndɔ la dɛ k'i da k'i lafiya ya nin y'a maɲɔgɔnlɔn tɔw ya PPV mɔgɔw b'a la de ayiwa nin kɔni nin ye vestiaire kura ye an bɛ dugawu don sa Ala ka a minɛcogo ɲuman di an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ma nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu lasira aw ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma